kafu farafina gun serantoronta nyama ya so kala silila février kalo yontle duru temene san ba fla ngoni duri na ko ligue africaine des clubs champions farafina club ngano kanyo damba quart de finale ani coupe de la confédération coupe kafu kodo au quart de finale tirage au sort flabeke ala misa nata kunyo no bebe février kalo yontle mwana tama tirage au sort imbeke doha Qatar jamana kan minye coupe kafu ye au tirage au sort folo de beke negetan nani wati no ye on kalorier au bebe Égypte negetan Roma minye ligue quart de finale tirage au sort ye au beke au dogelena nya fochwa mina au beke negetan duru on galeur la oye Égypte negetan olonfla wati ye ligue quart de finale fara coupe kafu quart de finale kan nyongodan taganika segundo ligue quart de finale betan avril kalo nata tile folo ani tile segi frontière la coupe kafu quart de finale betan avril kalo nata tile fla ani tile kononton frontière la salo ngana fla no ye Al Ali SC ligue kunda ani Zamalek SC coupe kafu kunda o club fla be ye tirage au sort kene kan club segi minu bena uni rota ligue quart de finale nyongodan na olu dantigelen filɛ hakilina jigina Al Ali SC ka bɔ Égypte, Al Hilal ka bɔ Soudan, AS FAR ka bɔ Maroc, Espérance Sportive de Tunis ka bɔ Tunisie, Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud, Orlando Pirates ka bɔ Afrique du Sud, Pyramide FC ka bɔ Égypte, MC Alger ka bɔ Algérie. Min ye coupe de la confédération quart de finale club ye o club segu dantigelen filɛ Zamalek SC ka bɔ Égypte, ASEC Mimosa Kabo Côte d'Ivoire, Al Masri Kabo Égypte, CS Constantine Kabo Algérie, Renaissance Sportive Berkane Kabo Maroc, Sima SC Kabo Tanzanie, Stellenbosch FC Kabo Afrique du Sud, USM Alger Kabo Algérie. Minye Mali Club Fly minute mekene kan no Ligue africaine des clubs champions phase de poule et Djolba Athletic Club. Aleni coupe de la confédération phase de poule stade malien de Bamako, Olubina Oumase Kaye quart de finale Ninouna VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selidou.